Fleba ni alameba ka bela jele fo ka bela jele wala nyumando fala anya fo chogomi kubdi mon ko ale de be sina ni tle fly na ngala sona ma na ndado ala nga kuma banwati miye anga jabana konna na ni tle fly na an kuna fondila to be mawda ka yala falai wale amunu kera ni wati labaina ayato ma chabanga fen chaman famu waya to fana mi kuna fundilaw yere anga se ka hakli jagabo falai ni jamana uta wawo ko fanga e ndloma nani ko folo e jamana kuntigi wasablo sharia tigu ale ne an kuna fundilaw falai nega ninga matemaka nega ninga dade do fala ni sharia bebe sika kuna fondila minenga suna fondila sika mashimine kunu ala yeke banyugu ye munfo ko ale nyena ko anu be bolonta minge anu buta amutuka kungo mununa anu be adamade minge nyogon fe ko ale bulu ko kunganga to amu nyogon do minge ko kunganga to ko ukanga hagedo to anyi ko nga ko o make ale jigi mafa falai sharia nu fo etikele sharia anu fo etikele ni ye anga kuna vondila ka kota ka jatemine falai matenu wati labaina fen fla de be nyogona munu manga ali nyo ansoro alala wafo an munu ma ko video manu anu munu ko kulu e kuna vondi kalange kulu be balo ala mali era ko chogodi kuna vondi ko la falai sharia me kuna vondila kuna sigira samba fla san ako ko maye kuna vonindila e mali jamana kono sana yele kalanso iklale ngo miye bagila iye sanani kalanga kera kalan sugu ye ika baraka be kuna vondi gafe do son kono na kiwara nyini ni senseni anika blasra fe ni yo ke mali bi lagodon kuna vondila e we mali sharia sebe sabula e talike tuabula sharia sebe na falai wa jefana fambe fe o foite malo ma site ko mindara kalanga tuabula kuna vondi kalanso la ko olu de wane kuna vondi la dien kono amisalu chama ma an refe an nga biante ni no fere feni fitini no de be an nga ma chama ma sika o famu falai an go do ma ko olu e video mani an go do ma ko le journaliste professionnel nga ambela jele video mani e falai afomuna ambe video mani ga da kunjumenga eyebe jonna ko be gafe bo ko ni bololo sra do to obulu eyebe jonna ko television babo obulu ko ni bololo sra do to obulu eyebe jonna bi ko be bo ka yere soro ka yere yira ka soro na ma ke bololo sra ga falai a gafe tei a teletei a radio tei o na ambe na nyan soro bololo ga sa fora do ko sa ko sharia do de be ko sigire no bololo ga ikera ma sugu ye kuna fondi ko pumare tei ya ye anga mogo ga ko degunye usoro falai kuma munu me fo folo ab me fo baba nga na ya altu abaka rela koni ipmana ko bitunu ko nga koni esebani nga ko bitui o te biere vargot lena ni e fen fo fona mu jado mu bala bo o la nga kuna vondila ku nga min famnya fen da do be anga son oma falai mali kuna vondi folo la ma kuna fundila me bonya muna folo ko kera chogo iba zoro beme kuna fundila wera ni nyogonche bi bente flana ngara muye be ko nyere mogo si mogo te mogola munu me bla jekulu kuna falai uluba do ko be mina ye jekulu tono ma do mi me ka ke ma shite puma nonte ka voko ka kuna fundila me ga bla kasola madame ni nawo amadu tumani tire tlela tlela kuna fondila duru mi na kabla somada kele kasola wa shite fitini ye abe belebele me bi mo na munye we ado ka foko anga jekulu usinsinente ambolo to nyambolo fabe woe wana mba na fe ma wara ba ke fan fona ka ode famu ka foko amunu ko anga bara kuna fondi hake do be tabolo do be anga so uluma anga ko ke chie ka anere ni nyanche folo obe mo kisi parce que kunu ni banjugo ka puma la me al saba yira ka fo ko bembate mo ni nyanche aba yira ka fo ko wobe alibi parce que ale be ka fen chama fo
fɔlɔ o ma se fɔli yɛrɛ la yɛrɛ a ma se k'o fɔ yɛrɛ mɔgɔw tun b'o dɔn yɛrɛma nka mun nana ye fusamantiya donna ko in na yɛlɛma donna a la nka min ka ɲi bi an k'a dɔn k'a fɔ hali ale banjugu bɔra ka kuma min fɔ falen a bɛ bɔlɔlɔ de sanfɛ donc bɔlɔlɔ sariya ye mun ye procureur min sigilen don kiiriko kunna n'a ka d'a ye n'i ye kuma fɔ ale bɛ se k'i wele k'i lamɛn i n'a fɔ Siyana Taki ni Abdramane ta kɛra cogo min walima n'i sera mɔgɔ ma fala ye komi min ɲɔgɔnko kɛra anw na a tigi b'a fɔ ko ma jɛn n'a ye a bɛ taa n'i ye bɔgɔ jeninen kan a bɛ taa kiiri kɛ i bɛ na n'i ka daluya ye cybercriminalité tɛ ɲininkali wɛrɛ k'i la koyi e ye min fɔ nin ye a daluya bɛ min cybercriminalité o daluya de nɔfɛ n'i ye daluya bɔ k'a b'i fala i tɛ kiiri nka n'i mana ni daluya ye i ye min fɔ sa o kɔni bɛ procureur a danganiya n'a ka fɛn de la nka f'an ka fɛn dɔ faamu bi mɔgɔ si tɛ yen bi min tɛ vidéoman ye kunnafonidila bɛɛ ye vidéoman n'u b'a fɔ cogo min na ko vidéoman don dɛ parce que mun na i ye journal ta o i b'a bila bɔlɔlɔ de sanfɛ i ye télé créé o i b'a bila bɔlɔlɔ de sanfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ni bɛɛ lajɛlen b'o sanfɛ a b'a fɔ cogo di ko dɔ ye professionnel ye dɔ ye vidéoman ye an bɛɛ de ye vidéoman ye an k'an janto an yɛrɛ la an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'a dɔn k'a fɔ n'an bɛnna foyi tɛ se k'an sɔrɔ nka n'an ma bɛn jugu bɛ yɛlɛ an na dɛ hali kuma min bɛ ka fɔ tile fila in na jamana wɛrɛ mɔgɔw nana ka na fara an kan an ka se ka baara min kɛ fala ye a ko labɛn cogo lajɛ kɛ ka kɔn bi ɲɛ kunnafonidila joli ye degun sɔrɔ ani maison présidentielle yɛrɛ wulila k'i jɔ u kungo la o mɔgɔ joli bɛ yen n'olu fana sigilen don ka nin fana ko in lajɛ donc ni fusamantiya donna baara la ni mɔgɔw bɔra ɲɔgɔn na a ka gɛlɛn ka kɛ ɲɔgɔn fɛ nka maa minnu kan ka se k'o tile o de ye maison la presse ye o de la an b'a ɲini u fɛ u k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la kununko n'i ye banjugu ka kuma lamɛn fala ye a bɛ komi maa min y'i jigida fɛn dɔ kan k'a kɛ ko bɛ k'a bolo sababu ɲuman ye a jigi ma fa jigi tɛ se ka fa sabula mun na sariya baarakɛlaw ka sariya baara kɛ cogo ni anw ka ko faamuya cogo tɛ kelen ye fala ye i hakili t'a la a k'i ye maaw wele don min na ko ka taa ɲɔgɔn ɲɛ kɛ o ni cybercriminalité o don de ko u ye Yusufu minɛ a don procureur yɛrɛ bɛ u y'a ɲininka a y'a ɲɛf'u ɲɛna min bɛ sen na mais anw bolo anw n'u ka surun ɲɔgɔn na anw n'u bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn kalama ko caman bɛ tɛmɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛ labɔli kɛ ni ko dɔ kɛra don min na k'an ka sɔn ma nka sariya yɛrɛ de tɛ sɔn o de ma minɛ fala ye sariya de tɛ sɔn o de ma an bɛ baara de kɛ sisan min ma an yɛrɛ nafa min b'an ka baarada nafa min b'an ka fɛn sinsin ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ ɲɔgɔn lagosi ka bɔ ɲɔgɔn na a si tɛ nafa ɲɛ hali n'i y'a ye Siyana ka ko in kɛra fɔlɔ mun tun bɛ kɛ fala ye ni ɲɔgɔn ɲɛw kun sigira sen kan a fɔ ko téléphone tɛ mɛnɛ radio tɛ mɛnɛ télé tɛ mɛnɛ foyi tɛ kɛ n'i taara Kuluba jatabaga man ca dɛ mun b'o kɛ kuma min bɛ fɔ a ka labɛn a n'a kan ka tɛmɛ sira min fɛ n'i taara premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la a bɛ ten nka ni anw y'an ka lajɛw kɛ fala ye an yɛrɛ bɛ kɔrɔtɔ yɛrɛ kabini a ma ban an b'an to yen k'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ o bɛ taa kɛ kasara ye an yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn bila kaso la f'an ka hakili sɔrɔ nin yɔrɔ in de la jɛmukan tɛ yen bi k'a tɔgɔ bɔlen k'a tɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a tɛ yen n'o dun bɛ yen bɔlɔlɔ sariya sigi waati ne hakili b'a la anw damadɔ wulila k'a f'u ɲɛna n ko nin ko in ma ɲi nka a kun kɛra mɔgɔ ɲɛna a sigi waati fala ye komi i yɛrɛ ka kuma n'i ka surun fanga la a bɛ kɛ ɲɛna k'a bɛ k'e arranger de sinon nin bɛ sigi don min na maa minnu yɛrɛ yɛlɛla bi olu caman de bɛ bolo la bi fala ye a don a fɔr'u ye nin sariya min filɛ nin ye nin ka sira tɛ kunnafonidila ko la koyi loi min b'anw bolo n'o ye loi 2000 ye nin ka sira t'o la nin ka sira bɛ mun na i ye mun kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ani i ni maa min bɛ ɲɔgɔn na walima procureur donc bi su in na an tun b'a fɛ ka nin fɔ parce que kuma in bɛ ka taa ni ka segin bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la an y'a faamu cogo min an kunnafonidilaw an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka sira kelen ta an ka jɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka baaraw kɛ tilennenya ni laadiriya kan an kana mɔgɔ bɔ mɔgɔ la nin ka dɔgɔ nin ka bon nin bɛ taa an k'o bɔ a la an ka kow kɛ tiɲɛ kan n'an m'o kɛ tuma min na presse faralen ɲɔgɔn kan anw ye tile kelen kɛ a fala ye radio ma mɛnɛ télé ma mɛnɛ n k'o kɛra yan Mali presse y'o kɛ o journée sans presse an sera k'o kɛ o mais mun na a tɛ se ka kɛ bi n'i y'a kɛ bi bɔlɔlɔtigiw bɛ baara kɛ mais olu ni maison presse tɛ ɲɔgɔn fɛ o maison presse fana bɔ o bɔ a b'u jalaki kunnafonidilaw yɛrɛ bɔ o bɔ a b'u jalaki u mana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ kan o de bɛ kɛ kuma yɛrɛ ka tɛmɛ kuma tɔ bɛɛ lajɛlen kan o farafarali min yɛrɛ bɛ taa kɛ diɲɛ yɛrɛ ɲɛna o de b'a yira k'a fɔ ko bɛn yɛrɛ tɛ anw yɛrɛ fɛ yan anw dun ko k'an bɛ fɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an n'u ka se ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma nka anw yɛrɛ y'a yira mɔgɔw la k'an faralen don kɛnɛ yɛrɛ kan ye su in na an tun b'a fɛ ka nin fɔ komi an bɛ taa Segu sisan
falai taji kabe ka do segu nga segu ka mago be taji mina o tika soro cogo la gouverneur ka barakɛyɔrɔ la sa baara sigilen do sen kan cogo min o ye ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ mini min bɛ na o ka se ka di dugudenw ma basigi ni lafiya kɔnɔna na nga segukaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye taji yɛrɛ dicogo ye jɛkulu caman de bɛ minnu faralen do ɲɔgɔn kan n'olu bɛ ka taji dili baara in kɛ segu dugu yɛrɛ kɔnɔna na fala ye nga bɛɛ la segukaw ma wasa dɛ tɔn min bɛ yen n'o ye jagokɛlamisɛnw ka tɔn ye o bɛ a la sifinw tɔgɔla tɔn bɛ a la kurawurusi bɛ a la maa minnu bɛ n'olu ko ko ka dugudenw ka hakɛ dafa olu bɛ a la jɛkulu caman bɛ yen DNCC bolofara minnu bɛ yen douaniw wolomasiri tabaw min ye gouverneur yɛrɛ maaw ka taa se finitigilakaw polisiw ni gendarmew ni gardiw bɛɛ ma u bɛɛ bɛ tajiko in na segukaw fɛ yen nka o bɛɛ la segukaw ko k'a tɛ ka kɛ olu wasalan na ɲɛmaaw fana ko min bɛ ka na o de tɛ labɔli kɛ olu bɛ k'a tɔbɔtɔ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min fala ye n'an bɔra yen min ye kucala ni gunda min ye ko taji litiri a taara yɛrɛ sɔrɔ 600 la 600 ka da mun kan sabula gundamukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira k'a ti ye yɛrɛ de koyi walasa min ye kafo ɲɛmaaw ye ani dugu ɲɛmaaw olu farala ɲɔgɔn kan k'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka bɛn kelen kan u k'a lajɛ 600 in ka ca u k'a to 550 la u ka 50 in sama ka bɔ a sanfɛ kucala o degun kelen in fana don kabini seli tɛmɛna yanni seli yɛrɛ ka se taji tun bɛ ka sɔrɔ 300 la a bɔr'o la ka kɛ 550 ye bi a bɛ 600 la olu yɛrɛ kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'a tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ la wa maa minnu b'a feere zanni kelen kelen na o fana dɔgɔyalen don bi kucala ale kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka kalanso min bɛ yen n'a fɔ ma ko école de guerre ale ni conseil économique social environnemental ma olu jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma baarakɛ ɲɔgɔn ɲɛ bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min min ye sɛbɛn min ye sa n'u y'o fa siri a yira sa k'a fɔ min ye conseil économique ye ale bɛna na dayɛlɛ sa don nataw la école de guerre maaw ye maa minnu bɛ kalan k'a kɔnɔna na o fana ka se ka n'u ka hakilijagabɔ baara n'u ka politiki baaraw jamana faamuli baaraw ka se ka olu sigi sen kan min ye yakuba katile ka baarakɛyɔrɔ ye fala ye ale ni école de guerre n'o ɲɛmaya bɛ général de division Umaru Dawu bolo n'an b'a wele ko baron olu jɛra sa ka sɛbɛn in kɔni k'a fa siri tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn min na a b'a to sisan kɔni min ye jɛkulu fila in ye u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yakuba katile ka baarakɛyɔrɔ n'o ye conseil économique ye a secrétaire général ale ye sɛbɛn min kalan n'o ye bolo kɛlɛkɛ kalanso in kɔnɔna fala ye n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Balabugukaw fɛ yen ma maanifinya tɔbɔtɔli seko ni dɔnko sigida ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔw min ye maanifinya yɛrɛ faamuya cogo ka taa se kɛlɛbolo bɛɛ lajɛlen ma dugudenw sen donnen kow la k'u bɛna baara kɛ o kan nin waleya in nana fɔ min kɔ fala ye o ye k'a yira sa école de guerre yɛrɛ ni katile ninnu bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo sabula kuma caman san 4 kabini ekɔliso in sigira sen kan a n'u bɛ jɛ ka baara kɛ nka u yɛrɛ y'a ye sa k'a fɔ ko calatigɛ jɛkulu caman bɛ yen bi an ka jamana kɔnɔ a ka kan u k'u bolo di ɲɔgɔn ma yakuba katile y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni bɛna to tarikuw la wa a bɛna yira sa k'a fɔ sa kɔni jɛ a sɛbɛn a bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa a tɛna kɛ kunfɛko ye don nataw olu kɔnɔna na kitakaw fɛ yen dɔnnilakaw y'u bolo da dugujukɔrɔmugu ale sinsina sɛbɛn dɔw ka fala ye min ye douane ye ale ka bolofara min bɛ yen basigi ni wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na kita n'a lamini bɛɛ lajɛlen na a yirala sa k'a fɔ ko min ye nin kalo in tile 10 bereke min bɛ yen n'o bɛ kɛ dugujukɔrɔmugu ye o 660 ni 60 a n'a maɲɔgɔlɔ 500 tɛgɛ dara o kan minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen k'u kun dalen don Bamako kan n'o y'a sɔrɔ bi k'a fɔ ko min ye fɛn ye a taa yɔrɔ ma dɔn a kɔni tiɲɛni nɔ ka bon nka min ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ninnu olu ko minɛn ninnu fana a bɛ se ka kɛ ka min ye sanubɔlaw olu bɛ baara kɛ n'a ye nka n'a mana sariya sira fɛ sariya y'a laɲini cogo min na n'a ma n'o fɛ a bɛ se ka taa bila bolo wɛrɛ kan ka tiɲɛni kɛ kuma tɛ bi waati in na Bamajawale n'u ka wale kabaw ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ an ka marabolo caman na douane ale kɔni sera ka nin minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ yaasa k'u bɔ maaw kɔrɔ Tumutukaw fɛ yen préfet ale ye baro sigi kɛ ka kɛɲɛ ni moto olu kisa ye fala ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko min ye moto kɔni ye ka bɔ Tumutu ka taa gunda min o tɛ se ka kɛ tuguni ka bɔ Tumutu ka taa marabolo la olu tɛ se ka kɛ tuguni moto bolili Tumutu kɔnɔna dɔrɔn don préfet ye ɲɛfɔli k'a la k'a yira bɛɛ lajɛlen na wa kungo minnu fana bɛ yen n'olu kɔnnen don Tumutukaw fɛ k'olu ɲɛfɔ a ko Tumutu dugu kɔnɔna tɛmɛnen kɔfɛ jeli préfet bɛna na ni lase ɲɔgɔnna kɛ yaasa dugudenw k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan wa fala ye katakataniko in gannen don maaw la dɛ katakatanitigiw olu bɛ ka ɲininkali kɛ k'olu b'a la wa ne ko nk'aw yɛrɛ ka girin ni moto dɔw ye o aw ka girin koyi nk'aw ye mobili de ye ɔhɔ DGCC
alisa kibara minnu taara n'o ye motoko ye ale ni kungokolon fandanbanda ninnu maa kana dugu kɔnɔ ale bolofara bɛ Sikaso ni Kucala olu ye baro sigi kɛ kunu nasiri ko min ye Kucalakaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 9 u ye baro sigi kɛ Sikasokaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 9 u ye baro sigi kɛ chambre de commerce bolofara min bɛ yen ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye Kucalata kɛra kununko juma n'o o kun bɛnnen don k'a fɔ bi juma sa kɛ n'o bɛnnen don juin kalo tile 12 ma olu y'u ka ɲɛfɔli kɛ ye k'a yira dugudenw na ayiwa kabi kelen mɔbili ni moto minnu kofɔlen filɛ nin ye u feereli kɔnnen don bi u kɔnnen don fo ka taa se san 1 ma a maɲɔgɔnlaw na minɛnw ni fɛn bɛ maa min bolo i ka ɲɛfɔli kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko ni barosigi ninnu kɛra DGCC fɛ a y'a to sa faamuyali ka don ko la nin dugu fila in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɛnɛyako ta nasira fɛ Yorosokaw fɛ yen denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ san 1 na ka taa bila k'a fɔ minnu si b'a daminɛ san 2 ka taa bila kalo 50 la a yirala sa k'a fɔ ko olu ka furakɛli ka don bɛrɛ la min ye vaccination ba ye o bɛna sigi sen kan ninakili bana bɛ maa minnu na min ye pali bɛ maa minnu na ka se ka olu dɛmɛ yaasa ka se ka boloci k'o ta k'o ɲɛsin u ma a yirala sa ko waleya in kɔni bɔra Yoroso yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ a n'a dɛmɛbaga jɛkulu sangɛmɔ tako 126 fala yi ale ɲɛnɛmayara sangaw fɛ yen tariku yɛrɛ la u y'a yira sa k'a fɔ ko jɛgɛ min mɔna zen a cayara kosɛbɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lakanako kunna olu ye lakana baaraw sabati min ye zen ta kɔni ani san dɔw ta makama ma kɛ kelen fala ye sabula min ye dunanw caman ye olu ma se ka kɛnɛ sɔrɔ k'a sababu kɛ lakanabaliya ye nka sangaw yɛrɛ ni san lamini ni san dugulamaw olu kɔni wulila k'u jɔ an ka mugu fara mana halisa dɛ Aba Ture a kana n'an ka mugu fara ye ten kɔ mɔli la fala ye an b'an kara la de ni min ye min sɔrɔ i ta ye i bɛ taa n'o ye ka so ka t'o tobi k'o dun yanni san wɛrɛ sangɛmɔ ale cɛ kayikaw fɛ yen musow b'a dɛmɛ dasili ko k'o jɔ fɔlɔ kalansen kɛra ekɔli karamɔgɔ muso 14 kunna kayikapu ale kɔnɔna na min ye Bafulabe kaw ye olu fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan jɛrɛ in a sinsinnen don musow kana lajaba k'u t'u ka furuso kɔnɔna na Kayi marabolo bɛɛ lajɛlen na a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na waleya in kɔni kɛkun ye min ye sa fɛɛrɛ ni dabaliw ka ɲɛfɔli kɛ ekɔli karamɔgɔ musow ye npogotiginilakaw olu bɛ se ka latɔbɔtɔ cogo min min ye denmisɛnnin tɔw olu fana bɛ se ka latɔbɔtɔ cogo min UNICEF ale ni APCM olu ka bolofara don ka ɲɛsin min ye Fondation Strom ma olu de ye nin baara in sigi sen kan fala ye Bamako mairie a ɲɛmaa bɛ maa min bolo nin waati in na n'o ye Mark Dabo ye ale ye ɲɛfɔli kɛ san baara la koyi a ko min ye san 2025 tɛmɛnen kɔnɔna na sefa wari miliyari 46 u sera ka o de sɔrɔ koyi wulikajɔ ni cɛsiri ani dɛmɛ siraw fɛ min ye marabolo yɛrɛ kan ka se k'a ka musaka minnu ta ka baara kɛ n'o ye a ye ɲɛfɔli k'a la barosigi in kɛra sa kɔmasegi barosigi ye k'a ɲɛfɔ dugudenw ye mairie baara bɛ kɛ cogo min ani mairie yɛrɛ sigilen don sen min kan bi jamanakuntigi ale sɛbɛn dɔ ci malidenw ma maliden minnu sigilen don kɔ ka fala ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn yaasa ka sɛbɛn in kɔnɔ kuma fɔ maaw ye sa minisiri min bɛ maliden minnu sigilen don kɔ kan ani farafinna ka kelenya sinsinni ma an ka jamana kɔnɔ Musa Aga Atayari ale y'u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ jabala la minisiri ye Bataki kalan o jamanakuntigi ko sa k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye malidenw ye wulikajɔ min kɛ Mali jamana kɔkan na minnu ye wulikajɔ kɛ Faransikaw fɛ yen Alimaɲikaw fɛ yen Sinikaw fɛ yen ka taa se marabolo bɛɛ lajɛlen ni Espagne n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ma fala ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn o sen tɛ u sen bɛ dingɛ min da la bi n'o ye sɔrɔko dingɛ ye jamanakuntigi ko k'a bɛ nin bɛɛ kalama ko k'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la Mali ye degun sɔrɔ waati min k'u y'u ka fasoden ɲumanya waleya yira diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ New York kaw bɛ a la Atlanta kaw bɛ a la ale ni Washington kaw ko k'u bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la maliden bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'u bɔra ka yira k'a fɔ ko degun min binna kan a ma diya u ye président ko k'u fo halisa k'u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan jamanakuntigi ko sa ko a bila u kunna k'a fɔ k'u ka to wulikajɔ la yaasa Mali bɛ se ka kisi cogo min na ya Mali kɔnɔna na fala ye min ye Anglais ka masakɛ Charles sabanan ale ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ kɛra Bamakɔ yan han sanyɛlɛma ɲɛnajɛ min sen kan bɛɛ lajɛlen welela ka na Bamakɔ ni Anglais ka jamana fala ye u se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo di ka se ka nin baara in kɛ a yirala sa k'a fɔ ko ni min ye ɲɛnajɛ in yɛrɛ ye a don yɛrɛ sini de ye n'o ye juin kalo tile 13 ye nka komi baarakɛlaw ni jɔyɔrɔ kɛcogo hukumu kɔnɔna na u ye ni masakɛ in n'o ye a ka bangeni don ye sa u y'o ɲɛnamayali baaraw kɛ
americain anglais ka lasigiden man fɛ yan ale yɛrɛ ni lasigiden wɛrɛ minnu bɛ yan ani jamana maa mafalenw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan k'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni yɛrɛ tare Falaye ɲɛ bɛ Angleterre la o de la ka Mali bonya dɛ u ka masamuso min fatura ale avion di Mali ma i b'a dɔn a nana cogo min ya Modibo Keyita ye lasigiden dɔ de bila ka taa u fɛ yen lasigiden ale Mali bagifini de don Falaye i b'a dɔn k'a fɔ ko o waati la anglais fɛ yen n'i bɛ na f'i ka costume de don u y'a yira an ka Mali lasigiden na ko a tɛ se ka taa yen ko f'a ka t'i yɛlɛma ka fini in bɔ a la ale ko f'a k'a ka président wele président ko ko n'u ma sɔn k'a ka segin ka na so ko min ye fini b'a la k'o de fini ye o de ye Mali ka fini ye masakɛmuso in ye nin bɛ min kɛ Falaye a ko k'u y'u k'u danbe de ta o u y'u yɛrɛ de ta o u bɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya de yira o ko n'o fini de ka d'a ye a ka na ale b'a bisimila wa ale b'a bonya ka da o hakilila kan ka avion fana ta ka da an ma Falaye kɛra Modibo Keyita tile la min ye Mali ni Angleterre ye bi tɛ an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan an ka ndolatila min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Alu Jeng i b'a dɔn k'a fɔ k'ale mɛnna Egypte jamana na Falaye san 7 a y'o de kɛ yen a yɛrɛ y'a sɛbɛn a ka bɔlɔlɔ sira kan sa ko ni Ala sɔnna a ma ko hali sigili kɔni ko nin y'o bannen pewu ale bɛna i kunda nansara jamanaw kan min ye Alu Jeng ye joliba ndolatila kɔrɔ don yan'a ka bɔ ka t'i garisigɛ ɲini kɔkan na maa min don a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Aigle fana ka jɛkulu kɔnɔna na kosɛbɛ an bɛ dugawu k'a ye sa Ala k'a taa yɔrɔ ɲɛ min ye gauche ye n'o ye Mamadu Sangare a yirala k'a fɔ fana ko ale fana ko bɔ kɛlen don a nɔfɛ Manchester City an taara Manchester United olu fana bɛ ale fana nɔfɛ Coupe du Monde an bɛ taa ale kɛnɛ kan su in na min ye Canada ye ale ni maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn na sa n'o ye Bosnie Herzégovine ye Falaye a banna 1-1 na kunungo tulon daminɛ na min ye jamana tɔgɔ ye di Mexique ale ye 2-0 kɛ Afrique du Sud la o kɔfɛ Koro du Sud Falaye o fana y'i yɛrɛ di Tchèque ma 2-1 n'Ala sɔnna a ma sini ndolantan tɔw bɛ yen an bɛ se ka min kɔni fɔ Coupe du Monde ko kɛnɛ kan Falaye fɛn caman bɛ nin Coupe du Monde na min ni Coupe du Monde tɔw tɛ kelen ye dɛ i n'a fɔ an y'a f'i ɲɛna cogo min na gun fitinin dɔ bɛ ko Curaçao gun Falaye maa 100 ni maa 56 de bɛ o jamana u ka jamana bɛɛ lajɛlen maa 100 ni maa 156 de ye olu taara Coupe du Monde na ni olu ye jamana in jateminɛ tariku yɛrɛ la a ma deli ka ye nin kɛnɛ in kan a ma deli ka nin kɛnɛ sɔrɔ wa jamana bɛɛ la ncini Coupe du Monde kɛnɛ kan ale de ye o ye nka ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na Falaye a binna dagawuli ji la dɛ Allemagne o ti équipe denni ye Coupe du Monde na dɛ o kɔfɛ Équateur a n'anw yɛrɛ ka farafinna Côte d'Ivoire Falaye donc min ye Curaçao ye ale ye équipe bɛɛ la ncini ye a yirala sa k'a fɔ ko nin waati in na Coupe du Monde k'a billet sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ Falaye billet tununnen don yɔrɔw falen don kosɛbɛ ja anw ɲɛna ko anw ka mɔgɔw ma se ka sira sɔrɔ Falaye ja diɲɛ bɛɛ de bɛ yen an ɲɛna ko mɔgɔw ma taa ja mɔgɔw taara a mɛnna dɔw yɛrɛ ye ne wele bi ko maa bɛ wuli ka na Coupe du Monde selen k'i bɛ taa Coupe du Monde na ko n'i y'o kɛ k'i tɛ taa o k'olu bɛ yen kabini janvier kalo olu nana a kama de wa k'olu ɲɔgɔnna caman de bɛ yen farafinnaka caman de bɛ yen nka billet ka taa ndolantan in lajɛ sisan sa o de sɔngɔ yɛlɛlen don Falaye euro wari 3,600 o de ye billet kelen sɔngɔ ye bi yɔrɔ o ma nɔgɔn dɛ fantan kɛtɔ k'o sɔrɔ hali ni y'o sɔrɔ min ye ndolanti terrain fana ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Los Angeles ndolanti terrain Falaye a dɔw ka jan ni sangaso kundama 12 ye wa min ye écran géant b'a fan 14 bɛɛ la ko ballon terrain tɛ tan a dɔw tɛ ballon terrain dɛ Amérique kɛlen don ka terrain dɔw labɛn nin ko in kama ballon terrain tɛ han nka FIFA kɔni sɔnna ndolanti ka kɛ ale kɔnɔna na o mana tɛmɛ ka bɔ yen bagan minnu bɛ yen n'an b'olu bila ka sa fo k'olu ka jaabi di Falaye ko bagan fɔlɔ min ye jaabi yira k'o ye wulu ye dɛ k'a ko Afrique du Sud bɛ dasi u ye dumuni tasa sigi a nana ɲɛsin dugu tɔgɔ ye di Mexique ma k'o ta don o kɔrɔ k'o bɛ gaɲi ko mɔgɔ caman kɛlen don ka bagan caman bila bi olu bɛ ka sobon baaraw kɛ jamana 48 k'a bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ ka jɛkulu 12 bɛɛ lajɛlen dafalen ndolantan kɔni ye 104 ye o bɛna na tan don o don wa ze f'i ka ndolantan 8 de kɛ i ka se sɔrɔ a bɛɛ la i ka se ka Coupe du Monde ale ta Falaye Canadakaw k'olu ma sɔn ka visa di Thomas Partey ma
Thomas Partey ale Ghana ndolatila fala ye k'u ko u tɛ fɛ a ka ye Ganakaw fɛ Kanadakaw fɛ sabula ko waati min na a tun bɛ ndolatila Londres fɛ k'a binna muso dɔ kan nka min ye États-Unis ye sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko Ghana ka ndolata tɔ minnu kan ka kɛ yen k'a bɛ se ka jouer olu la olu ma bali a ka don u fɛ yen fala ye fɛn damadɔ bɛ yen an bɛ maaw hakili la jugula Coupe du Monde ko kɛnɛ kan i b'a dɔn kun min na Inde sen bɔra Coupe du Monde na Indikaw san 1950 san olu kun y'u ka sɛbɛnw sɔrɔ ka taa Coupe du Monde na nka olu ka ndolatilaw caman olu ko k'u bɛ jouer senangolo FIFA ko senangolo tɛ jouer u ko k'olu tɛ taa tuguni u sen bɔra Coupe du Monde na ten cogo de la o kɛra Indien ta bannen pewu olu y'u sen bɔ Coupe du Monde ko yɛrɛ la pewu min ye ko min n'o tora maaw hakili la fiyɛko ta nasira fɛ fala ye min ye Espagne 82 san 1982 san Coupe du Monde taara Espagne kaw fɛ yen demi-finale la Séville kaw ka dugu kɔnɔ fala ye Faransi ale ni Allemagne de ɲɔgɔn sɔrɔ Allemagne ka gardien min bɛ n'o ye Arnold Schumacher ye ko ale de ye Patrice Baptiste Ngoni dasi k'o ɲi 2 kari min ye a galakakolo ye k'o ŋɔmɛ ko arbitre ma foyi fɔ o la Allemagne ye se sɔrɔ o don su ko Faransi tɛ ɲinɛ nin don in kɔ fo ka taa diɲɛ wuli sabula k'a balulu la kosɛbɛ wa a y'u dabali ban min ye Faransi ye hali bi fala ye a ka bi ba kelen na o donna maa min fɛ o ye Emmanuel Petit ye a kɛra min ye san 1998 san Coupe du Monde min ni Faransi yɛrɛ y'a ta o ni Brésil de tun bɛ ɲɔgɔn na a don u ye Emmanuel Petit ale ye Faransi ka bi ba kelen na ale y'o don o don min ye Faransi ye a ye se sɔrɔ a don ka se ka lolo fɔlɔ sɔrɔ ka sigi a ka duloki kan 3-0 min ye dolo fɔlɔ ye ka sigi Faransi ka duloki kan Coupe du Monde ta nasira fɛ o y'o ye fala ye Coupe du Monde a delila ka siɲɛ 2 han fala ye siɲɛ fɔlɔ o kɛra Anglais fɛ yen kalo 4 yanni Coupe du Monde yɛrɛ ka daminɛ nka o tilara ka ye min ye Brésil ta ye kabini a sonyɛna olu fɛ yen min yɛrɛ sonyɛna Anglais fɛ yen fɔlɔ o yera wulu dɔ de y'o ye kalo 4 yanni Coupe du Monde yɛrɛ cɛ wulu dɔ y'o ye a kɛra san 1966 san Angleterre ye Coupe du Monde kelen min yɛrɛ ta dɛ o Coupe du Monde in de don o la sa san 1983 n'o ye Brésil ka Coupe du Monde ye fala ye o sonyɛna wa depuis o bɔra la sa Coupe Jules Rimet i bɛ Coupe du Monde dɔ ye min ye o de kɛra ka bɔ yen pewu a ye hali bi min ye Faransikaw ka cɛ fɔlɔ min ye bi don Coupe du Monde yɛrɛ la sa n'o kɛra juin kalo tile 13 san 1970 o ye Lucien Laurent ye kabi Coupe du Monde daminɛna ale de ye bi kelen don a don Faransi ale ye se sɔrɔ Mexique kan 4-1 bi su in na ta an b'o bila yan min ye kunnafoni telimanw ye k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka bɛn ni kelenya sabati kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ hali bi kunnafonidilaw an yɛrɛ ye jamanaden ye fala ye an se min ye an b'o kɛ yaasa bɛn ni kelenya ka sinsin su in na nin tun y'an ka kibaruya telimanw ye fala ye Keyita ani ne yɛrɛ a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 12 waati Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye